Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli b'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ ɲɛna k'aw ni ɲankuma Mariam Tudun kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni minnu b'an bolo ka da u tulo kan o dɔ ye k'a fɔ kunun décembre kalo tile 12 kɔnɔna la an ka finitigiw ye dankari kɛ jatigɛwale tabaga dɔw la Soyi kunnafoni minnu sera ma o ko la o y'a yira k'a fɔ Soyi n'o bɛ Mopti mara la kunun an ka finitigi dɔw n'olu tun bɛ ka bɔ Koro k'u kunda o dugu kofɔlen kan sa k'u ni jatigɛwale tabaga dɔw de kɔni karala ɲɔgɔn na o kama marifaci de kɔni kɛra ni fan fila in ni ɲɔgɔn cɛ nka ala barika la a kun cɛra an ka finitigiw kanu na sabula u sera ka dankari kɛ jatigɛwale tabaga 4 na o ni ka minɛ caman minɛ ni marifaw b'u la ani fɛn wɛrɛ caman an bɛ yɔrɔ min na ko bi an ka finitigiw y'a yira k'a fɔ olu bɛ sɛgɛsɛgɛliw la halisa ko wa mɔgɔ ma bana olu ka fan fɛ ko wa mɔgɔ fana ni ma to nin ko in na hali bi jatigɛwale tabagaw kɛlɛli hukumu kɔnɔna la an b'a yirala k'a fɔ kunun Émirats Arabes ɲɛmɔgɔw olu kɔni ye kɛlɛkɛ mɔbili 30 di an ka finitigiw ma a yirala k'a fɔ a bɛ wagati damadɔ bɔ an ka jamana premier ministre kɔni bɛ yalala duguw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka teriya kɔni sɔrɔ teriya min bɛ se ka Mali nafa o kama kunun ko a tun bɛ Émirats Arabes kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abu Dhabi n'o y'olu ka capitale ye a n'o jamana ɲɛmɔgɔw kɔni kumana o kumaɲɔgɔn in kɔnɔna la sa olu ye mɔbili 30 kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an b'a fɔ o ma ko voiture blindée k'o kɔni di an ka kɛlɛkɛcɛw ma walasa u ka se ka jatigɛwale tabagaw kɛlɛ nin dugu in ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ teriya min kɔni daminɛlen filɛ nin u ni Mali cɛ k'u ka laɲini de ye a ko kɔni ka taa ɲɛ o kama ko nin dɔrɔn tɛ na k'u ka dɛmɛ ye ko fɛn min ye kalan fanfɛla ye u bɛna an ka finitigiw kalan dɔnniya la mun bɛ se k'a to u bɛ se ka jatigɛwale tabaga ninnu kɔni si latunu pewu o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ taa Ansongo a yirala k'a fɔ Ansongo dugu yɛrɛ kɔnɔna la ko décembre kalo tile 11 kɔnɔna la cɛ dɔ tora ji la yen nɔ kibaruya minnu sera ma sa olu y'a yira k'a fɔ décembre kalo tile 11 n'o bɛnna arabadon ma cɛ dɔ n'ale tun bɛ ka bɔ a ka foro la k'o de kɔni binna baji la a ma se ka dɔn fɔlɔ sababu min y'a to cɛ in kɔni binna ji in na nka a yirala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ walasa a ka se ka kun jɔnjɔn dɔn o ni ka se ka cɛ in yɛrɛ fure ye kunnafoni kuncɛ la an b'a yirala k'a fɔ kunun tasuma kɛra sababu ye ka tiɲɛniba kɛ bozola so dɔ kɔnɔ kunun décembre kalo tile 12 kɔnɔna la tasuma wulila so dɔ la bozola kɛrɛnkɛrɛnnenya la ORTM yɔrɔ la kibaruyaw y'a yira k'a fɔ tasuma wulilen ni so in na sigiɲɔgɔnw bolila ka bɔ ni ka an ka sapeur pompiers wele olu ka taga tasuma in faga ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni y'u senfa ka se yɔrɔ in na ka dankari kɛ tasuma in na ala barika la yirala k'a fɔ mɔgɔ ni ma to nin wale in na ko nka fɛn min ye bagan caman ye k'olu kɔni fatura a la o ni bolofɛn wɛrɛw caman kɔni jenina an bɛ yɔrɔ min na ko bi ni tasuma in wuli kuma dɔn fɔlɔ hali n'a sɔrɔ sigiɲɔgɔn dɔw bolo ko sigirɛti mego walima tɛ wuli tasuma k'o de kɛra nin kɔni sababu ye sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ sapeur pompiers fɛ nin wagati in na ka se ka tasuma in wuli kun jɔnjɔn dɔn o ni mɔgɔ min nɔ mana k'a la k'o tigi minɛ an balimaw an sera ka kunnafoni minnu dalajɛ ka bɛn bi jumadon ma o de tun ye nin ye an bɛ dugawu kɛ fɛn min ye Mali ye ala k'a bɛn ani kelenya sabatiya kɔnɔna la hali bi aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma